L'Amérique masayaso ye laseli kɛ k'a fɔ ko jamana gundo gafe minnu minɛna jamana kuntigi kɔrɔ Donald Trump ka so kɔnɔ kunnafoniw tun ma di Joe Biden ma fɔlɔ. Kiri ɲɛmɔgɔw ko jamana ka gundo sɛbɛnw bɔra Trump ka so kɔnɔna na kalo nin na kiri kotigi so ka sɛgɛsɛgɛli laɲiniw senfɛ. NASA ɲɛmɔgɔw ye a yira k'a fɔ ko u ka fusée lunaire ka pan ni lajɛliw bɛna sɔn ka lawaleya juma nata la u ka danatigɛli kɔfɛ ka ntɛnɛn tɛmɛnen t'a dabila ka sabu kɛ ko sumaya donna moteur la ye kan. Mississippi gouverneur ye a ka mara bila état d'urgence kɔnɔna na jizonba jiginin kɔfɛ min kɛra sababu ye ka dankarili kɛ u ka ji saniya usine ba kelen na ne ka mara ji pression dɔgɔya. Dɔ farala l'Amérique luwanse wariw kan ne 111 ɲɔgɔnna ye san kelen kɔnɔna na. To sisoma kelen luwanse musaka be sefa nafolo 180 na New York mara ka ca ni o ye. Miami sanfɛ kalansow ka ɲininikɛlaw minnu ye requêtw bila kɔlɔsili kɔnɔna na Floride kɔgɔjigin kan ye kangarida laseliw bila k'a fɔ ko minnu bɛ taa a yɔrɔ la nɔɔni la ne requêtw bɛ ɲɔgɔn masurunya la kosɛbɛ.